b'a cɛ ni muso denmisɛnnin ni mɔgɔkɔrɔba anw minnu tɛ ɲinɛ n'aw tɛ sɛgɛn n'a b'an na ye sanga ni wagati Mali kɔnɔ o ni Mali kɔ kan an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen an b'a fɔ aw k'aw sɔgɔlen to toujours Mali kunnafoni.net la ayiwa ni aw ka émission ye plateau des stars ne y'o de fɔ tant que anw bɛ yan nɔ anw sigilen bɛ yan aw de kama aw tɛ stressé wa aw ni stress tɛ ɲɔgɔn ye fan si o hokumu kɔnɔna la bi an ye ci bila an ka dankɔrɔba dɔ ma ne yɛrɛ tɛ ne bi ta in tɛna nɔgɔya sa bi ta in kɔni donc bi a ma se ne ka kuma d'ale ma ne yɛrɛ bɛna ale yɛrɛ fɔ yan ale ye Bawu Tunkara ye donc a b'an bolo yan n bɛna kuma d'a ma sisan bonsoir bonsoir ko bɛ cogo di walayi ko tɛ cogo la e b'a kan dɔɔni baasi tɛ la kɔni baasi foyi tɛ yen ok o diyara n ye kɔrɔmuso tun kɛra fama ye dɛ a kɛra fama ye an tununa yɛrɛ yɛrɛ de mais kɔrɔmuso mun na ka tunu tan to circulation na an ma se ka nin faamuya dɛ ayiwa kumani dɔw la kow n'a cogoyaw tɛ sa wa bon komi kuma bɛ nale i bɛna tila k'i tunun kun ɲɛfɔ d'accord n y'a mɛn voilà donc san tɛ kuma janya an b'a fɔ i k'i yɛrɛ fɔ an ye i k'i yɛrɛ ɲɛfɔ yɛrɛ cogo min na faamuyali bɛ se ka sɔrɔ baw d'accord ok o diyara n ye sani n ka kuma daminɛ n bɛ ala fo a n'an kuntigi kisi ani nɛɛmaba ye n'o bɔra yen n bɛ n fa ɲanfan fo ka n ba ɲanfan fo n'o bɔra yen n bɛ Mali cɛ ani a muso denmisɛnnin ani mɔgɔkɔrɔba n bɛ bɛɛ lajɛlen fo ko baw ka foli b'u bɛɛ ye ne de ye Bawu Tunkara ye ka bɔ Kitakuru ani Budɔfɔ n fa ye Jelimadi Tunkara ye n ba ye Adama Kuyate ye voilà ok faamuyali sɔrɔla o ko la mais grand sœur fini ɲɛna dɛ merci ne dɔgɔnin beauté ninnu bɛɛ de bɛ a dan na bi ta in tɛna nɔgɔya sisan grand sœur question min bɛ nale o ye de e yɛrɛ tunun kun sisan baw tununen don circulation tunun kun in dɛ o de ka gɛlɛn dɔgɔnin ma o de ka gɛlɛn an ma ne yɛrɛ kelen tɛ dɛ an layɛlibagaw bɛɛ de ko ten k'u ma se ka faamuyali sɔrɔ nin yɔrɔ dɛ kuma b'i bolo ayiwa ne kɔni b'a fɔ jama ɲɛna n tunun baasi wɛrɛ foyi tɛ mais ni mɔgɔ bɛ diɲɛ baara o baara la wagatinin dɔw bɛ kɛ i b'a fɔ k'i bɛ pause ta dɔɔni i bɛ ɲɛma dogo mɔgɔw la dɔɔni et puis ka da jamana yɛrɛ cogoyaw kan kow sumayalen don dɔɔni o dɔrɔn de ye grand sœur tunuku ye sinon juguman foyi tɛ voilà ayiwa an layɛlibagaw aw minnu tun bɛ ɲininkali la grand sœur ka ko la n'o ye Bawu Tunkara ye a bɔra ka kuma ko kuma dɔw la ko mana kɛ togo togo k'i bɛ to k'i dɛn ka pause ta donc k'ale tun bɛ pause de la baasi foyi tɛ a la a yɛrɛ ninama sigilen bɛ donc an bɛna tɛmɛ n'an ka question ye voilà kɔrɔmuso an bɛ fɛ k'a dɔn e yɛrɛ ye dɔnkili choisi ka da kun jumɛn de kan ayiwa ne dɔgɔnin ne ye dɔnkili choisi kun min na dɔnkili kɔni kɛra ne dakan de ye dɔrɔn sinon n ka dɔgɔ tuma min na dɔnkilida tun man di n ye n fa dɔ bɛ yen n'o ye Jijo Solo ye n fa wɛrɛ bɛ yen n'o ye Sayon Sisoko ye Ala ka hinɛ ale la ale tun ni tonton Salifu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ale de tun bɛ tonton Salifu ka gɔni fɔ donc olu fila de ye ne la encouragé kosɛbɛ kosɛbɛ dɔnkilida la parce que n fa ye tonton Sayon n'ale tun nana ne yɛrɛ fa fɛ yen n'o ye Jelimadi ye a n'o fana tun bɛ baara kɛ u bɛ voyage kɛ ɲɔgɔn fɛ n'a nana répétition na dɔrɔn ale bɛ to ka ne wele ko ne ka na n ka n sen don a la donc ni n ye dɔnkili da a b'a fɔ baw i bannen don dɔnkilida man di ye mais a kɛra ne ɲɛna ye a kɛra ne kɔ ye i bɛ kɛ dɔnkilidala ye don dɔ la parce que n'i ye dɔnkili da n tulo b'i voix la ale tun b'o fɔ i n'a fɔ Jijo Solo fana tun b'o de kɛ olu de n'a encouragé dɔɔni dɔɔni fo ka n'a kanu donna donc après n yɛrɛ kelen ka DEF sɔrɔ n taara Institut National des Arts la donc ka taa 4 ans kɛ yen nɔ après san sɔrɔla ka décider ka n ka album kɛ d'accord voilà Bawu Tunkara faamuyali sɔrɔla i ka nin kuma ninnu na donc an yɛrɛ b'an profiter nin yɔrɔnin na ka foli bila Institut National écoleden bɛɛ maître bɛɛ parce que ne yɛrɛ ye école kɛ ka tɛmɛ c'est bien voilà donc an bɛ continuer ni question ye hali sisan nɔ sisan an bɛ fɛ k'a dɔn n'a sɔrɔ baw ye kalan kɛ genre exactement tubabu kalan quoi voilà ni niveau min b'i la i bɛ se k'o fana ɲɛfɔ an ye ayiwa an kɔni ma bɛrɛ kɛ sa an ye dɔɔni dɔrɔn de kɛ i n'a fɔ n y'a fɔ cogoya min na DEF sɔrɔlen kɔfɛ n taara 4 ans kɛ INA la n taara musique kalan yen nɔ donc o bannen kɔfɛ an ma courage sɔrɔ ka taa ɲɛfɛ bilen o fana ye belebeleba ye caman m'o kɛ donc faamuyali sɔrɔla o la sisan nɔ ni baw b'a ka dɔnkili ninnu sɛbɛn ka tila ka taa don studio ninnu na mais depuis dɔnkili sɛbɛntɔ la baw ka source d'inspiration yɛrɛ jumɛn de b'i inspiré k'i ka dɔnkili ninnu bon ne bɛ inspiré kosɛbɛ ni guitare mankan de ye
kosɛbɛ kosɛbɛ parce que ne ka dɔnkili kunfɔlɔ ninnu caman bɛ yen ne fa bɛ guitare fɔ an b'an sigi an bɛ dɔnkiliw ɲini dɔɔni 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 donc inspiration bɛ nana o cogoya de la kosɛbɛ. D'accord. Voilà. Faamuyali sɔrɔla o kuma ninnu na. Sisan an bɛ fɛ k'a dɔn à part la musique dɔnkili kɔfɛ baw tun kɛra tɛ baara wɛrɛw kɛ yan. N bɛ baara wɛrɛw kɛ projet caman bɛ n bolo n ye école dɔ dayɛlɛ Kanajigi la école dɔ bɛ n bolo yen nɔ école in b'a daminɛ première année ka na bila cinquième année la parce que il y a 3 ans san o san an bɛ ka kelen fara kan école kan jardin 3 sections fɛnɛ b'a la donc projet ka ca an ma baaraw yɛrɛ daminɛ fɔlɔ. Mais baw an ye rumeur dɔ fɛnɛ mɛn mais n t'a dɔn ni rumeur de don ko salon fɛnɛ b'i bolo. Voilà. Donc i bɛ komi yɛrɛ bɛ yan nɔ i b'a se ka an fɔ fɛnɛ parce que ne yɛrɛ maquillage ka di ne ni kun dilan. Yɔrɔ dɛ ne yɛrɛ to ka i jo de dɛ ka taa n ka boto bɔ yen. I jo ye. An ka kuma o ko kan. Mais n ka salon ko n ye baara ninnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen daminɛ ni salon de n ye salon dayɛlɛ a mɛnna mais salon baara gɛlɛyara dɔɔni ale ma nɔgɔn n'i yɛrɛ tɛ sigibaga ye n'i bɛ voyager salon ma nɔgɔn dɔɔni donc an bɛ moment min na sisan n ye salon ko jɔ dɔɔni. Faamuyali sɔrɔla o ko la. Ayiwa baw bɛɛ b'a dɔn aw ka milieu yɛrɛ kɔnɔna la a ma nɔgɔn. Voilà. An bɛ fɛ k'a dɔn depuis baw yɛrɛ tunkara y'i sen don dɔnkili ko in na fo ka taa se an bɛ don min na i ko bi i ye gɛlɛya minnu sɔrɔ i bɛ se ka dɔɔni fɔ an ye olu ko kan. Ayiwa gɛlɛya in ni a hɛrɛlama in bɛɛ bɛ ɲɔgɔn na o a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn na parce que n bɛ se k'a fɔ n ye gɛlɛya min sɔrɔ ko n yɛrɛ tɛ ɲinɛ min kɔ o kɛra n ka voyage dɔ ye Burukina. Burukina cɛ in a ye ne kanu a ye n ye télé la a ye n ka filiation bɛɛ ɲini ka mɔgɔ ci ma ka mɔgɔ lawuli ka na ni n ka groupe bɛ se ka taa an ye concert kɛ dugu 4 de la a sen fɛ mais ala ka ko an taara tuma min na cɛ terikɛ dɔ bɛ yen tellement que a yɛrɛ y'a ye cɛ bɛ ka a intéressé na cogo min a bɛ ka dépense kɛ a bɛ ka nafolo diyan cogoya min na terikɛ nana don en compte la finalement. Mɔgɔ min yɛrɛ y'a aw déplacé. Min y'an déplacé. O nana don. O terikɛ ale terikɛ dɔ de bɛ yen. O nana don voilà o nana don en compte la donc an taara olu ka dugu la an tun kan ka jouer yen nɔ don min na yen t'a ɲagamina dɔɔni dɛ cɛ yɛrɛ la o yɛrɛ de an bɛ fɛ k'a dɔn an bɛ jɔ yen nɔ parce que question bɛ ka nalen mais ko ɲagamina parce que je sais pas comme baw yɛrɛ fɛnɛ ye grand sœur ye muso dafalen muso ɲumanin don donc grand sœur mɔgɔ t'a dɔn n'a tun ɲɛ bɛ e de la wa ni e ma sɔn walima ko ayi mais est-ce que comme ale terikɛ don a b'a fɔ de anw ye Mali artistes ye an bɛna ka na wariw cɛ ka taa est-ce que ne ma k'o de sinon ni ɲɛ bɛ mɔgɔ la i tɛ juguya k'a la ou bien donc an ka cachet ko ni fɛn ninnu bɛɛ tun bɛ ale de bolo an bɛna dugu ninnu bɛɛ cachet la kelen kelen mais an sera yen nɔ de min kɛ cɛ ko anw ma an n'a bɛnna min na k'an ma bɛn o la wallahi bilahi donc a y'a sɔrɔ salle kɔnɔ salle falen don kaban ko ne bɛna yɛlɛ ne yɛlɛ ni tɔ tɛ hali 30 minutes bɔ bilen an ye nin kuma in daminɛ donc ne fɛnɛ ko n ko ne tɛ yɛlɛ ni min bɛ bɔ a la n ko de bɛ bɔ a la n ko ne fɛnɛ tɛ yɛlɛ bon ala ka ko komi ni n ka manager tun bɛ ɲɔgɔn fɛ n yɛrɛ kɔrɔkɛ Fuseni Layiko Tarawele n'ale tun bɛ ɲɔgɔn fɛ mɔgɔw hakili tɛ jɛ ka kɛ kelen ye ale sera n na ale ko baw an filɛ dugu min na an t'an fa dugu la an bɛ mɔgɔw ka dugu de la donc a kɛra cogo cogo puis minnu bɛ salle kɔnɔ est-ce que e bɛna se ka bɔ k'a fɔ k'i bɛ t'i yɛrɛ expliquer ninnu bɛɛ ye k'a fɔ nin de bɛ yen nin de bɛ yen nin de bɛ yen o tɛ se ka kɛ mɔgɔw y'u ka billet ta déjà k'a fɔ ko baw e bɛ yan donc ko e ka yɛlɛ an ka concert kɛ donc après ni min bɛ bɔ a la o bɛ tila ka bɔ a la mais ne dɔgɔnin ne yɛlɛ n'o don concert yɛrɛ diyara n'anw ka concert bɛɛ ye. I dusu kasilen fɛnɛ. O bɛɛ b'a la koyi bon o souvenir o yɛrɛ kɔni de ye ne tɔɔrɔ n bɛ se k'a fɔ n ye gɛlɛya min sɔrɔ dɔnkilida la ka tɛmɛ tɔw kan sinon tɔ i bɛ gɛlɛya fitinin fitininw sɔrɔ mais olu bɛ tɛmɛ mais nin de juguyara kosɛbɛ. mais kɔrɔmuso nin kelen tɛ se ka juguya o mais kɔrɔmuso yɛrɛ b'a dɔn e yɛrɛ bɛ cogo min na muso ɲuman ko dan ye e ta ye mais drague yɔrɔ ninnu ni fɛn ninnu kɔrɔmuso i t'i da don olu fɛnɛ na i ka ɲɛfɔli kɛ parce que généralement an b'a jateminɛ artiste yi muso fɛn fɛn bɛ tɛmɛ yan olu o situation sugu de b'u sɛgɛn enfin en tant que femme
fɛn producteur ninnu ni fɛnw b'a essayer ka profiter voilà n'olu banna caman ko k'u ka gɛlɛyaw bɛ sɔrɔ olu senw de fɛ olu kɔni bɛ yen sa o ma se sisan ka kɔrɔmuso an b'a fɔ e fɛnɛ ka dɔ f'an ye o ko ninnu kan n'i ye kɔrɔmuso yɛrɛ poselen ye k'i dabɔ kuma caman na o ɲɔgɔnnaw b'a la koyi o de y'a to kɔrɔmuso tɛ ye ko bɛɛ la o bɛ yen o yɔrɔnin bɛ yen yɛrɛ yɛrɛ de mais an ka n'o bɛɛ expliquer voilà olu tɛ paba ye kɔrɔmuso komi an ye dɔɔnin kɛ kuma la voilà surtout an yɛrɛ bɛ foli di faransikaw ma ni italikaw olu b'an suit kojugu donc kɔrɔmuso komi ɲɛnafin b'olu la yen nɔ olu yɔrɔ ka jan donc an b'a fɔ i k'i kan fili n'i ka morceau dɔ ye sisan fo ne yɛrɛ ka sina ka bana f'e yɛrɛ ka se ka bana ne ka sina ka bana ayiwa n'o kɛra dɔrɔn ne yɛrɛ ye dɔgɔtɔrɔso la ala ka kisi o ma ala ka n'o kɛ ne dɔgɔnin wale ɲuman dɔnbaliya jɔn ye ka sili laban o le la saraka ɲinaba kɛra ten ne wale ɲuman dɔnbaliya jɔn ye ka sili laban o le fɛ saraka ɲinaba kɛra ten ne wale ɲuman dɔnbaliya jɔn ye ka sili laban o le fɛ i mana wari kɛ saraka ye o ma sɔrɔ to i laban o le fɛ i mana sanu kɛ saraka ye o ma sɔrɔ to i laban o le fɛ muso ka den bila baji wɔrɔ kingi ɲakɔngɔ bantawara wale ɲuman dɔnbaliya jɔn ye ka sili laban o le fɛ saraka ɲinaba kɛra ten ne wale ɲuman dɔnbaliya tele bɔlen ne dunuya ma wale ɲuman dɔnbaliya tele bɔlen ne baba wale ɲuman dɔnbaliya tile bɔra dunuya kelen filaleri aluma ye dunya bamango la ilaha illallah limene ya mɔgɔlu birila bin fa baba tirangu bagubara fɛn caman damu juru dɔ moriba juru sara moriba la dɔ mandi la ilaha illallah ala dɔ mandi dɛ an ka to ten ka taa fɛ halisa kɔrɔmuso bɛ se k'a bila ne yɛrɛ kɔni fo ka kuma yɛrɛ tunu ne yɛrɛ la i m'a ye sa kɔrɔmuso ni ne dɔgɔnin so in de jara kɔrɔmuso i bɔra ka so min na sisan so in titiri b'i ka album kɔnɔ so in titiri tɛ n ka album kɔnɔ mais n bɛna so in de dilan ni so in ye ne faw ka son kɔrɔ dɔ de ye ala ka hinɛ tonton Mori Kante la ale ka morceau dɔ de ye ne ale ni ne fa de jɛra ka nin dilan ɲɔgɔn fɛ so in diyara awɔ an bɛ continuer ni question ye d'accord sɔrɔ komi an tun y'a bila i ye gɛlɛya minnu sɔrɔ sisan nɔ komi gɛlɛyaw kɔfɛ hɛrɛw bɛ na sisan dɔnkili yɛrɛ nafa fɛn fɛn lase baw tunkara yɛrɛ a k'i da dɔw la ka ɲɛfɔli kan o la sinon ne yɛrɛ ɲɛ bɛ gulokiba min di kan na o bɛɛ y'a nafaw ye dɛ ayiwa ne dɔgɔnin e yɛrɛ question jaabi de place la sisan kɔrɔmuso an ka taa caman fana bɛ yen nɔ ne tɛ minnu kalama ayiwa a hɛrɛw an bɛ ala fo ka ala barikada a hɛrɛ cayara diɲɛ ko o ko degun b'a la i n'a fɔ hɛrɛ b'a la mais ni hɛrɛ cayara ni degun ye dɔrɔn i bɛ ɲinɛ degun ninnu kɔ donc an bɛ ala fo k'ala barikada dɔnkilida ye fɛn caman las'a ma a sera k'a to an ka kɛ barikaden ye ka kɛ duwawuden ye ka duwawu ɲini faw fɛ ka duwawu ɲini baw fɛ k'a ɲini kabila fɛ donc an bɛ ala fo dɔrɔn a ye fɛn caman las'a ma awɔ baw tunkara primeur dɔ surkirira i ka dɔnkili dɔ la dɔnkili yɛrɛ n bɛ se ka n t'a titiri dɔn mais n bɛ se ka partinin dɔ da i b'a fɔ dɔnkili kɔnɔ ko ni u ye e neni e t'u jate kara i kɔ o tɛ n kɔ voilà dɔnkili in kuma kɛra Bamako yan kosɛbɛ voilà mɔgɔw ko baw ni dɔ tun bɛ ɲɔgɔn na ko kɔrɔmatigɛli dɔnkili don sisan an bɛ fɛ k'a dɔn baw ni mɔgɔ min bɛ ɲɔgɔn na dɔnkili in ko la baw ni mɔgɔ min sera ɲɔgɔn ma komi micro bɛ yan déjà caméraw bɛ yan nɔ baw ka ɲɛfɔli kan ye dɔnkili na an bɛ se k'a faamuya cogo maliyɛnw de y'a fɔ dɛ maliyɛnw de y'a fɔ yɔrɔ awɔ olu de y'a fɔ sinon ne yɛrɛ tɛ olu de ko k'an ka ɲininkali fɛnɛ kɛ donc an ka taa micro ne dɔgɔnin e b'a dɔn ne ni mɔgɔ min tun bɛ ɲɔgɔn na ne bɛ k'i dakɔrɔbali sa an ka nin kuma kɛ ne bɛ k'i dakɔrɔba walayi i b'a dɔn ne ka nin morceau in ne ye morceau in yɛrɛ sɔrɔ cogoya min na n b'o fɔ
tonton Ablaye Jabate dɔgɔkɛ Moribo Jabate Moribo ni Bavaria mɔgɔw tun bɛ tournée dɔ la donc ne tun b'a la ne ni Moribo an ye dugu caman kɛ Moribo bɛ morceau in di ne ma don min na a kɛra k'an to nord de la tilegan fɛ an kan ka jouer su fɛ tilegan fɛ an sigilen bɛ an ye dumuni kɛ an tilala an sigilen bɛ an bɛ baro la a ye guitare ta a bɛ ka guitare fɔ a ye nin morceau in fɔ a ko ne ma ko bawo de k'i b'a dɔn k'e bɛ se ka bamanan dɔnkili da bamanan dɔnkili dɔ bɛ yen ko na n k'o d'i ma bani ko fɛn min k'i bɛ se k'a da ne ko bamanan dɔnkili ka di ne yɛrɛ ye mais ne t'a dɔn ni n bɛ se k'a da ou bien ni n tɛ se k'a da Moribo ye dɔnkili in di ne ma k'an to nord de la a ye dɔnkili in da ne seginna a kan dɔnkili diyara ne ye ne ko donc n'an seginna dɔrɔn k'an bɛ don studio la pour que ne bɛ morceau in kɛ morceau kɛcogo filɛ nin ye Samanbegude morceau in yɛrɛ ko Samanbegude ni Moribo ka kuma yɛrɛ tɛ ne yɛrɛ tun tɛ hali morceau ninnu t'u kɔrɔ yɛrɛ dɔn Moribo de ye morceau in di ne ma mais n'u nana o yɛlɛma ko ne bɛ kɔrɔmatigɛli la ou bien fɛn wɛrɛ ne yɛrɛ dabari ma ban donc e tɛna kuma o la ayi ne tɛ kuma ayiwa Aneli baw kun ye ci dɔ da la ne bɛ ci lase aw ma baw ko dɔnkili nacogo a bɔra a y'a ɲɛfɔ an ye k'ale ni mɔgɔ tɛ ale kan tɛ mɔgɔ ma dɔnkili nacogo a y'a fɔ an ye j'espère que aw ni ne an ye faamuyali sɔrɔ aw ka nin kuma la donc kɔrɔmuso an bɛ continuer ni an ka kow ye hali bi donc komi dɔnkili an kumara dɔnkili ko kan e yɛrɛ b'i profiter sisan i bɛ dɔnkili yɔrɔnin fitinin da yan Samanbegude beku ayila o tɛ na Samanbegude mbaw kɔni a b'a karabila o tɛ na ni ye ne nɛnini ne tɛ n'o jate ni ye ne kɔrɔfɔ ne tɛ n'o jate ni ye ne surule ne tɛ n'o jate hali ni ye ne dɔgɔya ne tɛ ni jate abila o tɛ na Samanbegude beku ayila o tɛ na Samanbegude mbaw kɔni a b'a karabila o tɛ na. Bravo baw tumura vraiment dɔnkili diyara ɲanafin bɔra ne ni an filɛlibagaw la an content na bon émission yɛrɛ kun ye o de ye wallahi an y'a layidu de di tant que anw bɛ yan surtout malien minnu bɛ yan minnu bɛ kɔ kan tɛ stressé wa u ni stress tɛ ɲɔgɔn ye a banna donc an bɛ ko in na k'u abonné to an na dɔrɔn o de ka gɛlɛn donc restez toujours abonné sur Mali Kunnafoni donc kɔrɔmuso an bɛ tɛmɛ ni an ka kumaw ye hali bi voilà kɔrɔmuso sisan nɔ ne tɛrɛ mɔgɔw de ko ten tɔ i b'a dɔn u bɛ kuma de don anw da mais n'an bɛ question poser a tɛ faamu ayiwa non a bɛ faamu ne dɔgɔnin an ka taa fɛ dɔrɔn d'accord donc kɔrɔmuso k'an bɛ fɛ k'a dɔn an bɛ don min na i ko bi n'a sɔrɔ i bɛ furu de kɔnɔna la walima n'a sɔrɔ si tu es toujours célibataire ou bien n'o ko bɛ cogo min na ne bɛ furu de kɔnɔ dɔgɔnin donc denw bɛ yen nɔ denw de ma sɔrɔ fɔlɔ a bɛ caman bɛ Ala bolo wallahi amina ya rabi amina amina ya rabi Ala k'o kɛ awɔ album 2 de bɛ ne bolo awɔ fɔlɔ ye baw nana ye filanan ye papa chéri ye baw nana ye morceau hakɛ joli b'o kɔnɔ baw nana morceau 8 de b'o kɔnɔ papa chéri 12 b'o kɔnɔ awɔ kɔrɔmuso komi an tun ye dɔ fɔ projet ninnu yɔrɔ kan i ko ko école so b'i bolo dɔw fana bɛ yen nɔ donc an b'an profiter ni yɔrɔnin fɛ n'a sɔrɔ concert wɛrɛ bolodalen t'i bolo walima ni dɔnkili kuraw dɔw fana b'i bolo se k'i da don la ayiwa sisan kɔni an bɛ dɔnkili kura kow de la n bɛ dɔnkili kura dilan na laban dɔ yɛrɛ dilan na aw kun y'o joué yan nɔ sisan donc an ma tila o de clip kɛ o la fɔlɔ voilà donc an bɛ morceau kuraw fana bɛ senna ka na n'Ala sɔnna a ma voilà Ala k'o yira an na amina donc sisan nɔ an bɛ fɛ k'a dɔn fɛn jumɛn yɛrɛ ka di baw tunkara ye diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ fɛn min ka di ne ye ni diɲɛ fɛn bɛɛ fɛn min kɔni ka di ne ye yɛrɛ yɛrɛ ni diɲɛ fɛn bɛɛ o ye bonya dɔrɔn de ye respect awɔ o ka di n ye kosɛbɛ sisan nɔ baw yɛrɛ bɛ jumɛn détester ni diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ fɛ ne tɛ fɛn min fɛ yɛrɛ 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 o ye hypocrisia dɔrɔn de ye o de b'i degun donc o bɛ n k'olu ka taa degun ɲɛfɛ ou bien awɔ olu ka taa an n'olu tɛ sira kelen na awɔ donc kɔrɔmuso komi émission bɛna se a kuncɛma yɔrɔ mais an t'a bila cogoya si a ka milieu kɔnɔna c'est pas du tout facile ne dɔgɔnin ka question ma ɲi dɛ bɛ ɲɔgɔn na ni jeliw bɛ ɲɔgɔn na voilà rappeur fana la même chose donc sisan nɔ an bɛ fɛ baw ka conseil di conseil min kɔnɔna la ni bɛɛ bɛ faamuyali sɔrɔ cogo min ok
ne dɔgɔnin ne bɛ conseil min di an bɛɛ lajɛlen ma ne yɛrɛ b'a la n ka kɔrɔ ni minnu ye ni minnu ye filan ye an bɛɛ lajɛlen an ka essayer dɔrɔn an ka bɛn adamaden hali ni i binna baji la i kɔnɔ bɛ se ka min kun i b'o dɔrɔn de min i bɛ bɔ i tɛ se k'a bɛɛ min donc adamaden bɛɛ n'i garisɛgɛ de don diɲɛlatigɛ la bɛɛ n'i garisɛgɛ de don donc an ka lajɛ anw de ye kelen ye anw de bɛ ka baara kelen kɛ anw de bɛ fa la anw de bɛ ba la an ka bɛn o de kɔni ka di ne ye voilà. émission bɛna se a kuncɛma yɔrɔ ma donc an b'a fɔ i ka foli ka laban ka ɲɛsin i ka fanu i ka famille mɔgɔw ma. ok d'accord ne bɛ bɛɛ lajɛlen fo n b'a daminɛ Mali kunnafoni yɛrɛ la k'aw bɛɛ lajɛlen fo ne dɔgɔnin yɛrɛ n'a ka charme n'a ka beauté a dan do dɛ ayi ɲi deli ok n bɛ Ayuba fo kosɛbɛ kosɛbɛ a ka timinandiya la vraiment dɔgɔnin min don a bɛ mɔgɔ bonya a b'i karama adamadenya bɛ Ayuba bolo kojugu n b'a fo kosɛbɛ n'o bɔra n bɛ kanubaga bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ minnu ɲɛ b'an na ni wagati in na minnu ɲɛ t'an na n ka foli bɛ bɛɛ ye k'an somɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo k'an cɛlakaw ka bɛɛ lajɛlen fo voilà. Naniyo ndiya ɲɛmu na ɲa kɛ mɔgɔni diya ɲɛmu bɛ kɛ baro la sufɛ baro le ka di papa chéri naniyo ndiya ɲɛmu na ɲa kɛ mɔgɔni diya ɲɛmu bɛ kɛ baro la sufɛ baro le ka di papa chéri ntendiya ɲɛmu la maloya la ntɛn ta kɛla ntendiya ɲɛmɔgɔ la kɛlɛ fɛ tuɲa kɛlɛ b'a dɔn mɔni diya ɲɔgɔn cɛ sufɛ baro o bɛ bloqué ne man deli o la ntendiya ɲɛmɔgɔ la maloya la bi ntɛn ta kɛla ntendiya ɲɛmɔgɔ la kɛlɛ fɛ tuɲa kɛlɛ b'a dɔn mɔni diya ɲɔgɔn cɛ dukulafɛ baro o bɛ stoppé ne man deli o la merci Abana. An bolo k'a yira u la ne hakili la anw ni an ye nisɔndiyaba sɔrɔ ani baw tunkara tun bɛ ɲɔgɔn bolo an ye ɲininkaliw tɛnku a la a y'an ka questions jaabi ne hakili la an bɛɛ lajɛlen an ye faamuyali sɔrɔ o ko kan o la an b'a fɔ dɔrɔn restez connectés sur Mali Kunnafoni.net.